أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود فلي أني تنين ولنمان دو أمو دي فلبغا تشما أني مسوما دمسن ما كربا مالكونا مالكوكا ففسلين نواتنا كي نيبزيري بليسما نيميرو 1 l'actualité musulman أنا فولي كرغرلين بيه كفوي بسم الله كمشون ماديكا professeur Magas ka fayda kene émission na ga balwa gana denge fe la gawlu njay ni professeur yereb jaya ke ñoo fe professeur Maka Sisi na la sonama ni asigle hori assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni asigle ga fayda kene ka yana nga do nga bi tem ngono ibi fuli di kanum baw bela jele ma fulo ama fo foro wala kad karamna bani adam wa amalna fil bihri wal bahri wa razaqna min ta'ibati wa fadalnahu ala kaseerin mimman khalaqna tafdila folo sila ambe yere foki wala jara ko jugo ko fambe fulita kerengena na ma kan yesi zigri prisi yere promoteur ma alhamdulillah am yan kanu baw fu an kanu baga mun be malik kono ani malik ko fe kerengena na ma anga tungara ko ambu bala jele fu bala jele wala nyuma do alhamdulillah nala sona ma kaira awla ne che zigri prisi plateau ka wal ma zigri prisi ula ga che segere kana siga la fiyo o e chew doy ay kana siga la parce que zigri prisi fana media ula chew dodi aw na foro ko chew ga bobi media kunda zigri prisi ma ga foloy atike labane surtout dina siraka voilà commentaire thème c'était entre parenthèses bela de nga foma murga bi do hun temene an kuma na iga barawtu baginga ki ba préparation na labewna ma do sisa ngoni a chamangera la an nogara mo go bisa wulige sangata walma albi a baraw bisela alhamdulillah sila comme nya fi tukamna nya fi nyanango udongo boro temena ngo barawtu ismu doy ismu badu ala togo sa ala togo tere barawtu ala togo korobay depuis kira kunti cheno donc barawtu togo doy bila togote donc mu fala nga fo togoro munun temna muriya kono no ya halaja hamid soso nuni no gindo almami nuni no pana kono ndara menuni no sexy modbo kandi allah akbar kanu chebanu no an shuksala era donani brawtudi allah akbar lu brawtu baraka se hake ma ko be brawtu ke ka kisse cimu teke shuksala kelinkeli shuksala sibi shuksala sibi lu ko brawtu ceduma bawi menia ye nunu chabaw ye baraka barawtula parce que ba do barawtu ci bali yele ma bali o dongo alamsa tamini kuma naka nya yira mawla ka fodi ala sona amina kaboko jira mawla amina do alla bewna ale barawtu ni anga barawtu folo indani utikilin nya jira mawla nga baki ani barawtu do baki o baki utikilin dan fara do ni mu bagu che o ikelen fana ni barawtu mu fleni ale na daga di okay a daga e kile wolonvlay ana bula nege du mais si la kabako mumenina ni barawtu la me damodon fi système d'accord barawtu anya la benge ka ba ka khalwake khalwa bana wa ba mulu allah akbar ko ray mi ni munu mogo bala abiso munu fana kona ka to sebenke no luta bana ami ferega ko luta la suma mais ni mogo wera munu fana mogo bala donc wa do ka foka bana ibaro muna ni tisonga barawtu di mogo ma direct ka sura ma baraka parce que barawtu dalu e fendoy surtout ismullah al azam al hajal hakikata al azim nibo bara fo e morge ka du ismu kono ka ismu chake ka yo folo mina dalu mun ke akan wa mai wa dalu sana wa masu niya e mora chena bi anga folo karamogo nunu ko fleni kun taro kun tigiringa la to di mawsila ka giringa ismu di matindoro o de muru chaya chano folo ni gunana karamogo ke fe ki mogo be ismu do la ka ki kalala masala ni mamu na karamogo kun fe na kun bi do salat nariya kalwala akum abe ismu indi ma bi ismu in kalale yere fiafo na ismu indi ma ki kala akula ka finyana ko do ala to en kalwala kile bina ni kili munda magara shoko sala munna no ibilibili shoko sala sibi shoko sala bole na taraka karmogo do fi mortani shirifudu shoko sala bi taw do shoko sala kuma kata sufia tabulo do nyini abu kata lasral do nyini abu kana ka do koba do kono ay shoko sala do kalwala kile bina ni ngeli siworma wolunvla kili binani ni kili o sigoroma wolonvla shek sala o de ke kalwala o bole aga soroka dizunu babu la ga di shek sala allah akbar no e bemine bajangara bemine sa ke te gwansa be almam to ko me aka kalwala je jo almami e kalwa do ka chaya
donc o kama an bɛ fɛ k'a jira mɔgɔw la barahutu ninnu ye ismu dɔ ye a bɛ ɲɛ n bolo o tɛ n'i y'a kɛ a bɛna ɲɛ n ko dɔw ma anw bɛ don a kaliwa la k'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ de k'a ye ismu mun n'an bɛ k'a baara ismu in banna k'a fɔ k'i dolo salen don barahutu mɔgɔ t'o la c'est à dire k'a fɔ parce que u bɛ ala tɔgɔ ko la kosɛbɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ale ka tɔbu man ɲi masalan sisan ale ka c'est à dire ale bɛ dolo minnu kɔnɔ tɔbu ye naani de natahamu dɔ ye naari tasuma tɔrɔbi dɔ ye bɔgɔ ye dɔ ye rihu ye fiɲɛ dɔ ye mahu ye dɔ ye ji ye bon maintenant ala tɔgɔ dɔw bɛ yen ni e nana karamɔgɔkɛ dɔ fɛ yen sisan i n'a ka bɛn nafoloko baara la o nafoloko baara mun n'aw bɛnna la e bɛna karamɔgɔ dɔ fɛ ko karisa nana i ka nafolo baara kɛ parce que n taara moro fɛ n tɛ ka résultat n ka nafolo baara la bon i bɛ taa sɔrɔ e ye jiso den de e ye mawu ye jiso den wa et puis ji fana la mɔgɔ bɛ kɛ ji ye ka sɔrɔ lolo ye 7 fana ye c'est à dire lolo mun bɛ boli o ye 7 de ye zuhalu ye lolo dɔ ye mushtara ye utoridu ye marigu ye shamshuba ye kamaru ye lolo ye 7 ye mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ ji ye mais ka sɔrɔ a dolen zuhalu ye sibiri de bɛ na zuhalu la ka sɔrɔ ale ye zuhalu ye e nana karamɔgɔ min fɛ k'a ka ala tɔgɔ baara ka d'i ma i bɛ taa sɔrɔ ale bɛna ala tɔgɔ baara ka d'i ma o ala tɔgɔ ye fiɲɛ de fiɲɛ mun fana don i bɛ taa sɔrɔ ismu ye kamaru di kamaru ye kalo di zuhalu ni kamaru kɔni u ti ɲɔgɔn ye walima mun ni mɔgɔ min ye shamsu ye e ye tile de e tile dɔrɔn fana tɛ dɛ e ye tasuma ye ka far'o kan c'est à dire i ye naari ye et puis i ka lolo fana taara kɛ tile ye maintenant e taara karamɔgɔ dɔ fɛ yen ko karamɔgɔ tiɲɛ na vraiment n y'a mɛn ko nafoloko baara dɔ b'i bolo a kɛ n ye karamɔgɔkɛ bɛna nafolo baara mun kɛ e ye i bɛ taa sɔrɔ o nafoloko baara o ye ji o ye ji ye filanan fana e dolo o tɛ tile ye e dolo ye kamaru de ye e dolo ye kalo ye est ce que ni karamɔgɔ o dalu bɛ ɲɛ donc o dalu ti ɲɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ n'a y'a bari ye hali ni dalu ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ e kan ka fanga mun sɔrɔ ismu na e t'o ye c'est à dire n'a sɔrɔ n'i ye dalu baara dɔ ye n'a bɛ ɲɛ dɔw bolo tile 7 i bɛ taa sɔrɔ n'a dir'o tigi ma dɔw bɛ se ka kalo 2 k'a dalu kan o mago bɛ fanga mun na a ti bon o ka ca ismu caman kɔnɔ madama n'a sɔrɔ ismu tigi ma don ka ismu yɛrɛ kaliwa kɛ fo ka ruhaniya sɔrɔ walima ka kudamu sɔrɔ bon an dun ka bi ala tɔgɔ ko kɛmɛ cogoya min na karamɔgɔ mun bɛ sɔrɔ si la mun bɛ se k'a fɔ ko ni ismu bɛ ne bolo ni ismu lahi el azam bɛ ne bolo ne donna kaliwa n y'a cakɛ fo ka kudamu sɔrɔ fo kadimu sɔnna n bolo o man ca morikamalenw dɛsɛmɛ ka don tile 7 yɛrɛ kaliwa jɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ wallahi bon fɔlɔ ninnu tun bɛ sanw kɛ kaliwa la a kɛ mɛ ta ba di an ka ta ba di ma ye an ka karamɔgɔ dɔ bɛ yan an ti maa tɔgɔ fɔ a ye shamsili biladi kaliwa don san 1 ka shamsu don kaliwa la san 1 shamsili biladi seko banko tun bɛ mɔputi seko banko kadiriya ɲɛmɔgɔ seko banko ye cɛ o cɛ don kaliwa la a bɛɛ kɛra fitinɛ di donc barahutu ye ismu dɔ de ye ismu mun bɛ yen mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i b'a m'a fɔ n'i ye bayitu dɔ ta la k'a baara dɛ lakad aqsamtu bi asma'ika dahiyan bi hajin mawhujin n ko dɔw ma o ye bayitu dɔ ye bi bisimilahi ruhi bihi itadat ila kashful asrari bi batin an tawat o bayitu dɔ ye o y'a ka badatu ye n ko t'o ma n ko bɛ mun ma n ko bɛ mun ye barahutu dɔn ka barahutu kalan i n'a fɔ anw bɔra k'a daga mun don sisan ka barahutu ismu azam dɔn ka barahutu kawatimu dɔn ka barahutu ni fatiya taabolo dɔn et puis kabako ye min ye i b'o dɔn barahutu taabolo dɔ bɛ yen ani fatiya taabolo dɔ bɛ yen ale tɛ baara fo ka s'a sɔrɔ e morikɛ min b'a tile 7 kaliwa kɛ i bɛ sun di i bɛ sun de don wa n'i sunna fana n'i bɛ sun tigɛ ismu b'a f'i ye k'i ka sun tigɛ ni fɛn dɔ ye mais an t'o fɔ barahutu dɔnnaw tulo b'a la Allahu akbar. Ismu t'a tigɛ n'importe quoi. Ayi non ismu tigiw b'a f'i ɲɛna n'i bɛ ismu tigɛ a bɛ tigɛ ni fɛn dɔ ye barahutu tigiw tulo b'a la kosɛbɛ Allahu akbar. donc o ye barahutu ye maintenant i bɛ sɔrɔ o barahutu tile 7 kɔnɔ cɛw taara Allahu akbar. barahutu dɔnbaw bɛ ɲini ka ban Allahu akbar tiɲɛ don si la duwawu dɔw bɛ yen barahutu la hali ni cɛ o cɛ n'i y'a dɔn n'i y'a kalan fantanya ban i tɛ gɛlɛya ye fu Allahu akbar. barahutu ka bayitu dɔw bɛ yen biyayi n'i y'a dɔn walima barahutu ka yahiyayi u bɛ moriw yɛrɛ ɲɔgɔn ko yahiyayi n'i y'o dɔn gɛlɛya banna Allahu akbar. ale bi sabati fɛn caman b'o kɔnɔ dɛ mɔri kamalen barahutu dɔnbaa ba a katimu dɔ bɛ moridenw bolo sisan si la n'u y'a kawatimu ci ba cɛncɛn sanfɛ sisan n'u ye 2000 d'a kan 2000 kɔlɔsi i b'a ta hali wurudijan tɛ yahiyayi nin ayi adadu dɔ bɛ yen dɔrɔn i b'a sama ka se adadu dɔw ma dɔrɔn i b'i sigi 2000 ta i b'a taa sarakati
iti tile saba dafa million kelen kɔni i b'o minɛ Allahu akbar non million kelen i b'o minɛ ya in de b'a kɛ barakutu la Allahu akbar donc barakutu ma dɔn sinon ne barakutu dɔn dɔrɔn i ti kɛɲɛ ni barakutu dɔn i ti jɔn ni barakutu dɔn gɛlɛya ba sila mɔgɔ binnen c'est à dire mɔgɔ dɛsɛlen binnen k'a kɛ fɛn bɛɛ barakutu de b'a d'a ma donc ni mun filɛ nin ye ni daga in an y'a n'a bagi dilan sila ni n'a y'a d'i ma ko professeur bɛ fɛn dɔ f'i ye i b'o y'a kɔnɔ ni m'o ye dɔrɔn an ka barakutu bagi la sigi k'a daga la sigi a ka ɲi tile 7 kɔnɔ professeur bɛ fɛn dɔ f'i ye n'i y'a ta i kan k'o y'a kɔnɔ ni m'o ye dɔrɔn sigi ka na ni n ka barakutu ye o ye kelen sila ne ka barakutu bagi mun n'an dilan an bɔra k'a dilan o tɛ yɛrɛ dɔrɔn hali ni kunnafɛn jugu bɛ muso dɔ la sisan ka fɛn ɲɛna dɔrɔn ko kunnafɛn jugu dɔ bɛ muso dɔ la sisan bagi min b'i tɛgɛ la sisan i k'a don ji la n'i tilala a ta ka bɔ foyi t'a la o ji dɔ kɛ muso in kan hali ni jinɛ kɛmɛ k'a bin sa a b'a bila yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar sila Samorusi tɔgɔ tɛ Samorusi o y'a tubilen tɔgɔ dɔ de ye Samorusi mais jinɛ Samorusi yɛrɛ tɔgɔ dɔ bɛ barakutu kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko Ya Shamlaka a jinɛ tɔgɔ yɛrɛ a jinɛ tɔgɔ de bɛ wele ko Ya Shamlaka Allahu akbar muru bɛ dɔn kosɛbɛ Ya Shamlaka in ne ka barakutu bagi in sila n bɛna taa ko dɔ la est ce que ni n taara janfa b'a la janfa t'a la aradu dɔ bɛ yen an t'o di bɛɛ ma awɔ an b'o di o ye hors ligne o tɛ di bɛɛ ma dɛ aradu dɔ b'a la n'i ye baki in bɔ dɔrɔn i tɛgɛ la i b'a ta dɔrɔn k'a minɛ k'o fɔ a la siɲɛ dama dɔɔni hali jamujan tɛ baki n balimakɛ barakutu baki i b'a da i ka kunna fɛn jukɔrɔ c'est à dire i kun bɛ da mun kan muruna jukɔrɔ i da kan n'i ye mun ye o don Allahu akbar ayo tɛ wuli fiyewu c'est la o ye tiɲɛ dɔ ye barakutu bagi n bɛ ka daga mun dilan daga 7 mun an bɔra mun dilanni na o b'o kɛ mais sɛgɛrɛ wɛrɛw b'a la an b'an da don o kan parce que cɛw bɛ yen minnu bɛ barakutu kunna donc alhamdulillah a kɔni banna a labɛn banna a daga banna ni ala sɔnna jiri minnu bɛ k'a la an y'a bɛɛ k'a la k'a ban wa bagi fana labɛnnen don k'a fɔ ko i bɛna weleli kɛ professeur bɛna daga dɔnɔ ci ma bagi ko o t'a la dɛ n'i ye weleli kɛ daga ni bagi bɛɛ de b'i bila ka taa ci ma a bɛɛ de bɛ ci ma k'a fɔ daga bɛ ci ma n'i y'o sɔrɔ après bagi bɛ ci ma o t'a la daga ni bagi bɛɛ de bɛ d'i ma ni ala sɔnna ni ala sɔnna mais a kun fɔra ko minnu ka tɔgɔ sɛbɛn daminɛ n'u ye tɔgɔ sɛbɛn daminɛ hakɛ min taara o la o kɔni dafara non olu ta dafara ka ban donc an tilala ka hakɛ wɛrɛ de dilan k'o fara o fana kan donc ni minnu mago b'u la donc olu b'o sɔrɔ d'accord ni ala sɔnna ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ ni barakutu in na a bagi n'a daga professeur Makan Sise ka dilannen i bɛ weleli kɛ numéro ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ n'ala sɔnna ma n'i y'o kongo i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kongo i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma ni gundo wɛrɛ minnu b'a la ni morikɛ yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ hors ligne na a bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau kan comme ça mais n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni faranfasiya wɛrɛw b'a la n'ala sɔnna ma morikɛ bɛ na o di aw ma inshallah bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin na nin bɛ dan sigi an ka bi émission na professeur Makan Sise ka fayida i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi taa kuncɛ an b'a fɔ bi bisimilahi rahimihi i'tadatu ila kashful asrari bi batina antawat sayyidi subhana rabbika rabbul izzati amma yasifuna wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi